Utukalo kile duuru ye san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka wagati kunkurunin kunnafoni ale ye wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. A bɛ wagati damadɔ bɔ bi an ka cakɛyɔrɔ dan kun sigilen don olu ka baara o taabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabagaw u tun ye a fɔ ko ka wagati dɔw ta wagati min na an ka jamana baarakɛlaw olu bɛ se ka o nɔgɔya sɔrɔ cogo min na walasa coronavirus ale bana kana carin cogo min na an ka jamana kɔnɔna la o de siratigɛ la sa kabini sibiri tɛmɛnen wagati o seginna a cogoya la an b'aw hakili jigin k'a fɔ k'an ka foroba cakɛyɔrɔ olu tun bi baara ni ka o daminɛ nɛgɛ kaɲa 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa a kuncɛ nɛgɛ kaɲa 14 o wagati la o kun bɛ tali kɛ tɛnɛ ka taa fo ala musa la nka sɛgɛnnafiɲɛbɔ o kun tɛ a la juma o tun ye a damana wagati ye o wagati la sa baara tun bɛ daminɛ nɛgɛ kaɲa 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa a kuncɛ nɛgɛ kaɲa 12 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ o tun tɛ o fana la cakɛda minnu bɛ yen nɔ sa ni o ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye olu fana tun ye u wasa don ni wagati na jamana ta fanfɛla la. Seliba o kɛlen basigi o kɔnɔna la M5 RFP cɛdenw wulila u ka désobéissance civile fɛ ni o de ye ka ban jamana sariya bɛɛ lajɛlen o la batolen ma ka kɛ ni kunun tarata ye utukalo tile 4 san 2020 M5 RFP cɛdenw wulila ni ka don an ka faba kɔnɔna la u ka fɔla sa ko ni janda o ma fɛn ɲa a ko la k'u bɛna waleya wɛlɛ kɛ waleya min ni o ye tali kɛ an ka faba kɔnɔna la kunu M5 RFP cɛdenw fɛ u kɔni u sera ka an ka faba kɔnɔna la yan nɔ ni ka sigida 2nan sigida 4nan fo ka taa se sigida 6nan ma an ka faba kɔnɔna la yan nɔ olu ka cakɛda minnu bɛ yen nɔ ka olu ni ka olu datugu. An bɛ to M5 RFP cɛdenw olu ka yɔrɔ la hali bi u ka fɔla kunun tarata sufɛla la nɛgɛ kaɲa 21 wagati ko tarata natɔlɔ in na n'o bɛ bɛn utukalo tile 11 ma san 2020 k'olu bɛna bako kura kɛ bako kura min yɛrɛ sa n'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye n'o de ye an ka jamana ɲɛma ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ani a ka tɔw bɛɛ lajɛlen k'u ka wala ni ka o sɛmɛ o fara maa min fɛ sa o de ye Choguel Kokala Mayiga ye Choguel Kokala Mayiga ka fɔla sa ko ni olu ye nin bɔli kura in kɛ k'a tɛna dogo jamanaden si la ka sababuya kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen de bɛna bɔ ni ka u ka nisɔngoya ka o yira o siratigɛ la sa ka fɔ tuguni ko ni olu bɔra nin bɔli na ko olu tɛna don fo an ka jamana ɲɛma ale ka walansɛmɛ k'olu ka laɲini tɛ foyi ye an ka jamana ɲɛma k'a fɔ a ɲɛna ko a ka baara ni ka o bila ani a tɔw ka sababuya kɛ o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ni kuma in fɔra Choguel Kokala Mayiga ale fɛ. Kunu tarata utukalo tile 4 san 2020 karo gɛlɛnma dɔ olu ye bingani wale ta ni ka an ka finitigiw olu dagayɔrɔ ni ka o sɛgɛrɛ o yɛrɛ o kɛra sandari ale bɛ jɛma sira la jɛma yɛrɛ ale bɛ kayi o mara la u nana bolimafɛn sen 2 de la ni an b'a fɔ o ma ko moto o fɔra u ka maa dɔ fɛ sa maa min ni ale tun bɛ a yɔrɔ la maa dɔw ka fɔla sa ko maa 2 an ka finitigiw ta fanfɛla la olu sɛbɛkɔrɔ joginna u ka bolimafɛn min bɛ yen nɔ sa u ye o jeni ani u ka moto fana ni ka o fana ko o jeni ni maa ninnu kelen ka nin waleya jugu in kɛ sa u carina dugu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔ ninnu ye. Accident jugumanba dɔ fana kɛra kunun sɔgɔmada fɛ Bagineda ka na Bamakɔ o fanfɛla la sotaramatigi dɔ ale donna BMW dɔ la o kun bɛ ka taa Segu fanfɛla la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ 3 o bɔnɛna ani na maa 1 o tun ye denmisɛnnin la ka ye ni BMW in kɔnɔna la sa ni maa ninnu tun bɛ o de kɔnɔna la BMW in yɛrɛ sa ale cɛtigɛra ka bɔ ɲɔgɔn na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ ninnu na maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu joginna la ala ka nɔgɔya kɛ olu ye k'a fɔ sirabakan bolilaw ye ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi sirabakan kasara ale bɛ ka juguya. An
amita ko kan kibaru la amita Guinée Conakry kaw feno Guinée Conakry kaw ulu kelen no ka dama kasi sɛbɛn ni ka odo kunu tarata utu kalo tile nani samba fila ani mugan u ka jamana ɲɛma ale tɔgɔ la a kɛra u y'a ladon faransikaw ulu ka jamana kɔnɔna la u y'a fɔ sa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u ka jamana ɲɛma n'o ye Alpha Condé ale ni a tɔɲɔgɔn ulu ta fanfɛla la ka sababuya kɛ yuruguyurugu o ta fanfɛla ye. Algérikaw fe no coronavirus ale be ka juguya ka taa fɛ u ka jamana kɔnɔna la o de siratigɛ la sa Algérikaw u y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni be fɛ ka taa nazara la ni o ye faransikaw ka jamana kɔnɔna ye ko o balilen do u ka jamana kɔnɔna la i kɛra faransika ye o i kɛra algérien min ni bangena faransi o ko maa si yamariyalen tɛ ni ka bɔ Algérie dugu kɔnɔna la ka taa jamana wɛrɛ kan u y'u ka datugu bɛɛ lajɛlen na ka fɔ coronavirus ale ka nɔgɔya wagati min na. Ni bi dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ni wagati kelen na nka jan'o cɛ sa halisa Ala ka basigi Ala k'o lana an ka jamana kɔnɔna la sigikafɔ Ala k'o kɛ a fura ye ka sababuya kɛ sigikafɔ de ye ko bɛɛ lajɛlen fura ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.